Bietene December kalo kile mugan ani konoto samba flani mugan ani duru kuna fana mina bo sika makonotene fusibiri niwe watisili ayo bismillah. Kuna fondamela bi anga ministri nyama ni oye general de division Abdoulaye Maigaye ale sera kunu Tombouctou ko ulu feno ne kaya tan saba o wakati asira wati minasa anga ministri mbeno ni ale nyashinimbe seko ni donko konyoma ni oye Mamou Daffé oye a bisimila li senfe sa femi Tombouctou ko oye ulu bora kosobe ninga anga gouvernement nyama a bisimila Tombouctou dugu koni o konnala klela fana to duna wati minasa anga chama fanga jamana nyama ale tokola ni oye journal d'armée Assimi Goïta ye ka bienal barawuni ka ulu kunche samba flani muga ani duru tay ka yirawla ka fo ko femi ye bienal kuncheli koni sa mami dugu min koni ye jonjon koni ni ka o soro ka wuli ki joni sarabay o de ye buguni ka ulu kera joro fole joro flana o dira juila ka ulu ma joro sabana o dira Tombouctou yere fene koni ma kawla doniya ka fo ko femi ye bienal na toyi samba flani mugan ani wolonvla ta obena ke buguni samba flani mugan ani kononton obena ke kulukoro samba flani bisaba ani kele obena ke gawgaw luka dugula anga keleke chawka nyamani o état major général des armées ale sebe frabo kunu kari décembre kalo kile mugan shigi samba flani mugan ani duru aya yira ka fo ko sibrido ni o bena décembre kalo kile mugan wolonvlam samba flani mugan ani duru anga keleke chawka sanfé pangunu kon tarabo ba magachi wale tigilamo kon yalka femiye kitakaw ulu fino kenekena sa seri babu we sanfé pangunu kon ke ni ka u flenkolo chika u dakulunchi o wati kele fene in konna femi nye Tombouctou ko ulu fe no isa klibin wakati anga keleke choka sanfé pangurun tarabo bamachi wale tiglama o daga yoro do fene konika anga jamana klibi yan fanfela katase awurudu yan fanfela ma keleke sa lere ko ulu fe no ye u daga yoro kono fene bela jele ninga sanfé pangurun ke ka a bela jele do nyokona Sibrido ni obena December kalo kile mugan wolonvla ma samba flani mugan ani duru tunga lafia ni ale chakayoro mi ni abe sojo kadi tunga rangu ma ubasara dondoni o chakayoro nkoni ale ye immeuble blebele mi ni ka ajo banangoro ni kaw ulu feno immeuble mi yere kon la appartement tan o debe a kono ani femi salle de sport kele fenebe a konna la ni yoro ko fale uye akle ni ka odi ani tuguni femi u ka duplexi F5 ye o fene clé koni o dira mais ni akera ni sonja baye u ka client koni ulu ubulu madame Sissoko Zainab Tezaga Sanogo ni ale yere chakayoro o nyema baye ale clé nunu koni ni ka o di sotigu koni ulu ma ni clé din yere koni akera cité tari koni ale la banagoroni kaw ulu fe no trenkelana sa polyclinique ale masurunyala mali kuna foni tokola ay femi soro ni ka yirawla ni o yejay anga je ni ka ulu laje nyoko fe tunga lafia ye kokura min do aka bara kɔnɔna o ye logement sociaux et solidaire o ye tunga lafia yɛrɛ ka logement sociaux ye comme ni ye logement sociaux fɔ caman b'a kɛ ko c'est étatique mais logement sociaux ye parc min ye privé bɛ se k'a kɛ komi n'a fɔ état bɛ se k'a kɛ cogoya min na an bɛna logement sociaux minnu sigi sen kan o ye tunga lafia yɛrɛ ka projet penselen pour la diaspora k'a kɛ ka bɛn tungarankew ka wari sɔrɔ cogo n'u ka sɔrɔ kɛ cogo ma an bɛna o logement sociaux et solidaire ninnu de bila sen kan a bɛ se ka kɛ villa kunda a bɛ se ka kɛ appartement kunda ni sontia o kun ye sotigiw olu ta ye kosɛbɛ maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma se ka na u y'u ka nɔlabilabaw ni ka olu bila ka na u ka so kilew ni ka olu minɛ tungaranke fɛn fɛn n'i bɛ fɛ ka so sɔrɔ en passant par les logements sociaux de tunga lafiya an y'a condition nɔgɔya k'a négocier pour que tungarankew bɛɛ bɛ se k'u ka so sɔrɔ cogo min na tunga lafiya ka logement sociaux ninnu kɔnɔna na a daminɛnen min bi cɛ mɔgɔ caman ye inscrit déjà an y'a communication daminɛ ça fait à peu près une semaine à 10 jours mais il y a plus de 200 inscrits pour que ka se ka logement sociaux sɔrɔ an ka programme fɔlɔ minnu bɛ Kabala ani Banankɔrɔ n'Ala sɔnna a ka di maa bɛɛ lajɛlen ye i ka se k'i tɔgɔla so ni ka o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa i ka jamana ale kɔnɔna la tunga lafiya kɔni ye o da ni ka o yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ
taa kɛɲɛbakaw olu fɛ yen nɔ denmisɛnnin fitinin dɔ n'ale si bɛ t'i jɔ 100 ani 7 la kɛɲɛba polisiw kɔni ye tɛgɛ dara kan kun min na sa o de ye ɲɛnaminimafɛn caman o de kɔni minɛna nin kamalen kɔni ale la u y'a minɛ ni k'a don bɛrɛ la yan'u k'a di kiiri tigilama olu ma a ka kiiri kɔni senfɛ sa a bɛna kiiri k'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn kɔni a bɛ o feere ani ka tila ka ɲɛnaminimafɛnw ni ka olu fɛnɛ kɔni an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw ka jamana ale kɔnɔna na fɛn min ye jamana ɲɛma kalafili ye laginɛkaw ka jamana kɔnɔna la o kɛra kunu desanburu kalo tile 28 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 7 kɔnɔ o wagati kalafili baaraw olu daminɛna u ka jamana ɲɛma bɔta ni o ye General Mamadi Dumbuya ye ni ale yɛrɛ ye kanbɔ cɛbɛ kɔni ale la ale sɛmɛ kalafili kɔni o la k'a yirɛ la k'a fɔ ko dan sigira fɛn min ye Alpha Condé ale ka fanga la kabi san 2021 u kun bɛ cɛmancɛ fanga ale lahalaya de kɔni kɔnɔna la ni premier tour kɔni o tɛmɛna sisan kɔni jaabiw kɔni olu de bɛ ka ma kɔnɔ ma miliyɔn 6 ni murumuru 7 olu de kɔni tun ma kɔnɔ don ni ka kalafili kɔni ka o kɛ an taa Senegalkaw ka jamana o kɔnɔna la u ye hakilina dɔ kɔni ni ka o ta k'a yira k'a fɔ ko musolaka minnu kɔni bɛ u kunkolo ni ka olu datugu ka se u ka bunatigɛ sɛbɛn ta ni o ye photo carte d'identité photo ye ko u kɔni bɛ se ka u kunkolo ni ka olu datugu ka u ka carte photo kɔni ka olu ta ni kunnafoniya in dira u ka ministre fɛ min ni a ɲɛsinen bɛ u ka jamana kɔnɔ ko ɲɛnabɔli olu ma Mali kunnafoni jabaran najɛbaw ni kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da u kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan